Nde mazo mugabe kaswali tati gilaje ha we den sudme mugabe kasi kani siginyana ka kasi atibe kasla kunna itsgaini hawla Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Mariam ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Namur. Aflan. Ma chérie Clara. Awo, nyawele ko basi fitula. Ino yo sala. Basi fote. Ko basi fiti wallahi. O mama ngange. Uma fofo. Me uriga eni action gani. Che ko ngadimine. Uduma dimine ni a wele anyu boroke. Nini mo wele sa wele o madimi. Nini mo fele boroga mo fofo. Do ko sa ne action jaru ye ko. Awo ajari me mo kuma. Wala che ni fla na ni fi ni fla nyon kan. Film bana kwa. Banane. Ami nyon ko. Ni fem ko madu. Abana. Simina. Allah. Non te baba. Ni kare ni burege sa. We jawe. Ko. Memfi. No che. Dare. Ne tara kan to amai. Ne tara kan to. Ni tasa. Kan ni to gomi. Ne sega to. No lahare anten to la ba. Me nga ko bela. Yoro kadesa. Ame traini. Baraka sabati to. Ne mur doliga. Dubai. Ni Dubai. Wali. Oh to ngo mise. Chenye me muna mano ngwe. Ne mur dumi eni mika ampari kata. Dubai ga avion wono. Ne mur dumi Dubai. Ne mina to fara sno bintu ne ni bintu action ke. Ala se bintu ko bla mo kuma ni nga lo bla la ko masa. Ya fama. Ma chérie. Kana nga tamper di sa. Ya fama sa. Ya fama. Njota na ya. Ya fama. To anga avenue fefe kadi ne o fo ne ko ma jare borula ala mo ya fam ala so men to ko ta blanga kuma la here kan ta bebi ne nga joie perdre distance no nya to bla be ha o jare ya Allah ebe fanga jo nyer ki afo ebe fanga fefe ki sano yero min kenna na tara de sa yero ko nyebe ne la ay ko ki ya ba na tara du ba sa Ibi son sani. Ijo nga sila jigita sa. Elare. Ibi son sani. Kashagi marki sani. Ma chérie même fi. Abligu na ina folu kera ko. Yoro Dubai we uko sugoro be no bitu ko sanu jimmi ligala o dibiso ko la mai ga. Chanaga che uma che do mini samola. Suwen kadu we. Do a negar bila. Abligu na ke ni bebe nyana bo. Ni bare bu ke ni samba sege be ni fetu. Ala. Me ni te fe. E kala je e fefe fu kuna akero va make che fu akera onga ere samuni kadi sanega mu kadne ka mbonya ibe ka fe mami kenye ka to nu kenye ni go fere da wara ke fefe abi bororo ne ba yin ga ni bare bu kene sa walle oh kai ben fa ku ala che kulare ne ba doro mun e ba do ne barada mine sisa e ba nu mun ke ne na du mun ngero e se ne bi se ka tablia e bi tasa onu wati nu fana kerengere ni no adu la rosa banare la rosa e bene fa wallahi
tiens, on a téléphone moi c'est. Gauchou. Ouais, allô Gauchou. Oui, allô, bonjour Namori. Ça va? Oui, ça va. Ah, Dieu merci, alhamdulillah. Namori, voilà, en fait, vous me dites qui va de solo quoi. Bachiti la connaît. Ouais, Gauchou, ne me prends pas ensemble. Ah bon? Attends. Et ne l'a pas mon gaba. Ne me prends pas, yorom no ne nana shengle. Ah, il est installé d'où il gaba. Non, vraiment Namori chere là. Ni kule ni ko ni majanye wallahi, ni majanye re. No, Gauchou kana dimisa. Ne nana to la femme man. Ah mais puisque et nana pas mako ali ki sarana kibe gana. Bo kana ke bashi. Ina na fene al kana bonye. Ni matibi make chukudisa. Aye, Gauchou, choko chino ndo kuno sa. Donc kama imane ule. Non, Gauchou kana dimisa. Ayi, no, e bora chuna de ora to masigi wule quoi. Ala bamal ne na ay Gauchou fam sa. Ah, ko do de chuna oka. Ako frekele do. Mais ina fokusu kujuma. Ani fonya na au moins comme ça mseka donc kusu kujuma. Akai ne rebti soro sans mo ko bari. Ibena. 100. Non, ijo, 600. Ça va dans mingi comme nkanga voilà, ne refene fait no kodo fene kun frekele do. Donc ni na amno baro ke na la sonama. Mais yanu che ne refene kanga ordre don donga sokono ko la folo. Donc dans la mais c'est ka nyongo e blasine na quoi. Akai ne rebti soro sans mo ko bari pour un fois la metane sera téléphone ko matema nya fie quoi. Ay non kana na sande atu sinna sinon ni na na frère quoi. Ne ko me fait nouvelle do ne ko taro ki na le do. Ya fam. Voilà, mi délire de la ya fam kana dim yama. OK, d'accord. Merci. OK, amake na la sona ma nyongo so sin inchallah. Merci. Ya, Namori. Ninche. Ma fina jali na bon ko. Dans un monde où tout semblait si sombre, Caoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un feu ne faiblit jamais. Caoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec eux, Nde mazo. Mugore kaswali ta tigilaje. Ha? We den sudwe. Mugobe kasi kani siginyana ka kasi atibe kasla kunna itsgaini hawla. Comme kela protesa. Mana kela la makam. C'est ça. E baro mimbeya. Suma de million dine. A million wolonwula de afolo. Banu bina la o million wolonwula mina. Bon, c'est ça, là, million dia. O million mais ne bolo sono. Na cheki quoi. C'est ça, ntara la je million fly na o million dia. Uri dus kasi de beni la c'est ça, mbodi kasi la. Etra ne jabi. Ni mugoye, ni nyona musugoro bandi bi kasi la. Esra ni nyiniga comme mimbi. Comme à quelle est la matière. Mais mini fait c'est ça. Mi délai. Million fly ko dia. Ba fa ma warka katanga mo bisa. Yana. Oredo. Ali seke tachi kakena. Oh, bo no redo ne warbe dire. Pas ne war tu. Te yo sina warbe sokolari. Nini ka war malabo. Ma site daya. Kuma te kasuno.
ne ka wari bira bɔdi n ka wari a bɛ la bɔdi ne ka wari bɛ wala ali ka ne ka wari bɛ so kɔnɔ a bɛ la bɔdi ma ne sigi don muso kɛrɛfɛ i bɛ ka mankan kɛ ayi dɛ Gawusu mankan ko t'a la dɛ ne ka 5,000,000 a tun bɛ ne ka sagi kɔnɔ 2,000,000 de y'a jɛ ne ka 5,000,000 1,000,000 de y'a jɛ a tun bɛ ne ka sagi de kɔnɔ n taara don so kɔnɔ sisan 2,000,000 ne ka 5,000,000 jɛ mais o sera i ka na pɛrɛn ale kunna o tuma ale de y'i ka 1,000,000 wala ne ma pɛrɛn a kɛlɛ kunna dɛ bɛɛ so kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ ni ne ka wari ma labɔ Gawusu mɔgɔ tɛ da ya kuma tɛ ka so ma ko dɔ bɛ yen nɔ buramuso kana olu kɛ sa non olu cɛman ye jumɛn kɔnɔ walayi jumɛn cɛman ye mais jumɛn cɛman ye i bɛ ka min fɛ kɛ 2,000,000 o cɛman ye jɔn de bɛ n'a di yan n ka mɔbili wari ça va quand même non voilà Bamako ko fɛngɛ ne du dɔɔni voilà toutes mes excuses ne yɛrɛ ɲɛ bɛ nin ko la cogo min na a bɛ dukɔnɔmɔgɔ dɔ de bolo yan ne ma fɔ wa ne ka wari bɛ yan nin sa a bɛ labɔ de n ka wari bɛ labɔ de a bɛ dukɔnɔmɔgɔ bolo a bɛ cɛ de bolo a bɛ muso de bolo a bɛ dukɔnɔmɔgɔ dɔ de bolo a bɛ labɔ de sa a bɛ labɔ de. Mama, ani sɔgɔma mama. Ala u b'a labɔ san sɔgɔma ne ka wari ko tɛ a ne ka wari bɛ labɔ de. Aw kɛnɛ. Alhamdulilah. Wala Gawusu kabi dukɔnɔmɔgɔ de bolo yan n ka wari bɛ labɔ de a bɛ labɔ de k'a da ne tigɛ. Comme k'a ko cogo a bɛ dukɔnɔmɔgɔ dɔ de bolo. Non mama fɛn dɔ bɛ yen nɔ a bɛ dukɔnɔmɔgɔ bolo cogo di a bɛ jɔn bolo. a bɛ bolo. non mais a bɛ mɔgɔ bolo a ka tɔgɔ fɔ. a bɛ mɔgɔ min bolo a ko k'ale t'o de fɔ. Fanta n ka 2,000,000 1,000,000 n ka mɔbili wari 5,000,000 e yɛrɛ de ma wari di ne ma. ne y'a di ma o 5,000,000 dɔ k'ala minɛ ka taa 2,000,000 ta ne ka o wari la. n ko mɔgɔ si mi ka 1,000,000 ta sa taga ne ka sokɔnɔmɔgɔ tɛ zo ye. non an ka dukɔnɔmɔgɔ. ale b'a fɔ k'u ye zo ye dɛ. ah mais n'i ko k'u y'i ka wari ta. ne m'a fɔ k'u ye zo ye. ne ko k'u ne ka wari tabaga de ne ka bon de ma ni zo don du kɔnɔ yan tile tɛ n ka wari tabaga. Fanta ne de kɛ kuma mɛlɛkɛni fɛ hali sɛgɛ kɛ da la a m'o kɛ ne. Fanta e ka sabali ne ka wari dun bɛ yen. e ka sabali e ka nɛgɛ ne mako ye. an ka ɲɔgɔn ye dɛ. Awɔ an ka ɲɔgɔn ye. an ka ɲɔgɔn ye n ka wari bɛ di dɛ. a bɛ di. n ka wari bɛ di dɛ. an ka ɲɔgɔn ye. awɔ an ka ɲɔgɔn ye. ah maman. ala ne ka wari bɛ labɔ de. e ka nɛgɛ na Fanta. ne ka wari bɛ di de koyi. Fanta nɛgɛ. n ka wari bɛ bɔ de a bɛ labɔ de. Anita wallahi ne t'a dɔn a ka ne buramuso ye ne t'a dɔn mɔgɔ qualité min don a bɛ ka nin fɛn nin bɛɛ kɛ dɔ wɛrɛ foyi tɛ dɛ a bɛ fɛ dɔrɔn de ka wari d'a ma a bɛ ka nin ko dɔrɔn de kama. ni wari ko in don. n'a b'i bolo i t'a fɛ. ne b'a sara. ka jumɛn sara. n b'a sara. a b'i bolo wa a t'i bolo. a tɛ ne kɔni bolo. ayi e t'a sara e t'a sara. m'a di. ne ka wari de ne ka wari bɛ labɔ de ne ka wari bɛ labɔ de n ka wari min taara dɛ wari bɛ labɔ de e t'a sara dɛ mɔgɔ gɛrɛ de b'a sara. Comme a ɲɛ bɛ e la ne y'a fɔ k'e sara dɔgɔmuso ye tant que mɔgɔ wari dɔ sɔrɔ e bolo a tɛ lafiya. donc bɛɛ tun kunkolo de kan. o de don kɛ o de don. e caman di o. e ka sabali. e wari caman di ne ma sa dɔ kɛra. e b'a dɔn kɛ e caman di e t'a sara dɛ mɔgɔ gɛrɛ de b'a sara. yan ye denmuso cɛla de ye ni mɔgɔw ye sɔrɔ nin wariko kuma in na i denmuso yɛrɛ bɛ maloya a ko ma nɔgɔn o de la ne ko n ko n b'a d'i ma. n ka wari taara ko n ye makun ko parce que n denmuso cɛla de. a bɛ kɛ cogo di Fanta. e k'a to ten sa. abada ne ka wari bɛ di de ne ka wari bɛ labɔ wa n ka wari bɛ di yan. n b'a lasegin ma n b'a lasegin. ka jumɛn lasegin. ne b'a wari lasegin. a tɛ lasegin dɛ e ye caman kɛ o i ye caman kɛ a ka ɲi ten. o t'a la. ne ka wari bɛ labɔ de n ka wari bɛ di yan de n ka wari bɛ labɔ de n ka wari bɛ di yan. o t'a la Fanta. a tɛ ɲa n ka wari filɛ n ka taga di ni a tɛ nin ne ma fɔ mun ye ne ka wari tɛmɛ i bɛ a tɛ ɲa a tɛ ɲa. muso nin yɛrɛ ka ko kɔni. i bɛ ne ka wari e bɛ ne ka wari i bɛ n ka wari. mama arrête ça maman. n ka wari k'a yɛrɛ a bolo fa t'a la molobaliya de b'a la ka n ka wari ta nin ye min kɛ ne da ne ka sa ala de b'a dɔn n ka wari b'a bolo. Batara di i bɛ n ka wari ta n'i ye wari ta ye jatigɛ min da ne ka ala de b'a dɔn. non maman sisan n'a bɛ ten i bɛ sigi i bɛ taa i cɛ fɛ yen. awɔ i bɛ taa Lusitani ta fɛ yen. problème foyi t'a la n bɛ segin k'a ta. problème foyi t'a la e bɛ se ka na ne muso bugɔ cogo di. nin wari tali ye min da ne kan e b'a dɔn wa
Ibado, I mean down Ibado. Kangawarta. Non, c'est bon. Il veut caminer au taille, il camine au fragnon, ça va les gars. Problème tout est à la. Ni na bouya no kana madame bugo de drone, c'est pas problème faut est à la meta. Madame. Na ngatanski, madame. Na ngatanski. Eh Allah. Anita. Jatiya na ka wari tun ni koi. Ne kuma dalau. Jatiya do.